An filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri su ye min ye juma tile ale kɛra bi batokɛlaw k'Ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ Falaye. An y'a fɔ ko Jalafara maire ye dugu la a nana an fɛ yan bi dɛ. Seydou Sako ani Sila u nana ka na bɔ an ye. An b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Jalafara commune kɔnɔna na. A ko Jibondo n'o ye forager ko tankura baara bɛ sen na. U ka mairie yɛrɛ yɔrɔ sa ka fɔ ko mairie kɔnɔna na maire fana ka côté bɛ yen a bɛ k'o kura fana jɔ. Ambulance ale ni dɔgɔtɔrɔsow ani écolesow olu fana baara bɛ sen na. Ale kalekan de ye Falaye yɔrɔ olu ka yɔrɔ ye commune kɔni olu ye commune rurale de togodala commune ko f'a ka kɛ yɛrɛmarakafo ye dɛ commune urbaine. A ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri a bɛ ka baara kɛ o de la min ye Seydou Sako ye a yɛrɛ bɛ labɛn na hakili la k'a fɔ seli mana tɛmɛ a bɛ segin ka taa a bɛ taa Jalafara ka taa seli kɛ ni seli tɛmɛna a bɛ segin ka na an bɛ tila ka segin ka taa tuguni yaasa ka se ka taa minnu kɛra ka ban ka t'olu kurumo karili baara kɛ ni Ala sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ basigi ni lafiya Ala ka o nati an ka jamana kɔnɔ. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ Falaye maa minnu b'an kanu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan 14 an b'u bɛɛ lajɛlen fo. An terikɛ n'o ye Bill ye Musa Tarawele Bill kamalen min timinan ka di Falaye n'ale bɛ maaw dɛmɛ ka tila ka ɲinɛ k'a y'u dɛmɛ ka tila k'u dɛmɛ tuguni wuluwuluji botoliji min ye yɔrɔ nɔgɔlenw dɔgɔtɔrɔsow k'olu ɲɛgɛnw dilan k'u kɛ kuraw ye ka se ka écoleso minnu bɛ yen n'olu ye karatabugu ye k'olu kɛ birikisow ye wuli ka jɔ ka se ka musow fana dɛmɛ nka Bill ta Falaye ale ti wari cɛ ka d'i ma dɛ. Bill bɛna ɲɛ yir'i la i yɛrɛ k'i bolo don a la i k'a ɲɔgɔnna ladege n'ale tɛ yen. Ma dɔgɔtɔrɔso ninnu kɔni fɔ ani écolesow jɔli a b'a bolo don a kun la k'olu baaraw kɛ mais n ye ɲɛgɛn dingɛ bɔ ye ka sirabaw caniveaux dayɛlɛ ayi olu kɔni aw yɛrɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye ale sinsinna ye Musa Tarawele Bill an b'a fo n yɛrɛ terikɛ fana hakili a bɛ dugu la nin waati na Balage Tatapɔn maaw ka ko kuntigi kun ye ale de ye Falaye. N'i ye a mɛn ko Balage o y'anw ka Bala ye an b'a fana fo nin waati na ka Tatapɔn groupe maaw bɛɛ lajɛlen fo Dickson kɔni ale bɛ États-Unis min Ramses ani Jo Dama olu kɔni bɛ yan Ramses yɛrɛ bɛ CNT kɔnɔna na nin waati na. Falaye su in na ko maa nakun ka fisa i yɛrɛ ye. Kidali ko armée kabini ninnu donna Kidali Falaye u bolomada ye minɛn o minɛn ye u jigi ye minɛn o minɛn ye u yɛrɛ bolo bɛ se k'u sinsin fɛn o fɛn kan armée y'a bɛɛ filenkolon ci k'a dakolon ci. Kidali yɛrɛ dugu kɔnɔna na bi Falaye bamanciwale kɛbaa kelen tɛ a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ye duuru don fiɲɛ na ka taa ni yɛrɛ ye. Min ye kɛlɛ in ye n'a ma ɲɛ k'a bɛna kɛ ninnu ni Mali armée ni ɲɔgɔn cɛ a tɛna kɛ Kidali kɔnɔna tuguni sabula armée fana y'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na waliya cɛjugu minnu kɛra ye ale tɛna taa don ka ci tɔgɔ jugu da o la tuguni nka Falaye an ye fɛn damadɔw ye ni alikabasi ye wa a pasara dɛ bon Falaye ni alikabasi u kun ye fɛn dɔ sigi ko miya o ka sɔrɔ iyad la ale kun y'o ɲɛmaa ye o tɔgɔ fɔ cogo ma diya faransi a ko k'o yɛlɛma u y'o de kɛ ACIA ye ale de fana y'o ɲɛmaa ye kuma bɛɛ olu kɔni ni bamanci jɛkulu ni ɲugawale kɛbaaw de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ wa nin ye députéya kɛ Mali kɔnɔ han alikabasi a ginta la a ye députéya kɛ a kɔrɔkɛ ye députéya kɛ wa u ka du fana ye duba de ye Falaye Kidali kɔnɔna na min ye Intala Ala ka hinɛ a la o denw don bamanci jɛkulu ninnu donni ni sisan cɛ Falaye Kidali kɔnɔ u ye kojugu caman kɛ dɛ waliya cɛjugu caman u y'o kɛ wa kɔsa in na ko wɛrɛ fana kɛra min ye maa caman guwa i kamana na Falaye TV5 maaw olu taara ye ka taa jaw ta nka min ye Arabiya ye n'o ye Arabie Saoudite ka télévision so ye ale taara ka jaw ta ka jaw baaraw kɛ an ka sɔrɔdasi minnu minɛnen
an ka finitigi minnu minɛlen k'olu ta k'olu ɲininka ka dɔw ɲininka arabukan na ka kuma damandaw fɔ min ye bɔforola kumaw ye k'olu ta ka olu fɔ k'o ɲɛsin Mali jamana ma. Waleya in a gwannen no maliyɛnw na bi kosɛbɛ sabula arabiya ye baara min kɛ a ye maaw gaw kamana na. Arabi Saoudite fala ye o jamana télévision so de don ale ni TV5 maaw de tun bɛ yen nka o waati kelen na fala ye bin kɛra musow kan u m'o kuma fɔ denmisɛnninw ka ekɔlisow karila u m'o kuma fɔ jitayɔrɔw tiɲɛna u m'o kuma fɔ u m'olu jaw ta min ye musow caman de bɛ kiri hali bi u ko kɛlɛkɛla ninnu bin'u kan Alikaba Sɛrɛ kun bɔra waati la ka mankan ci u ka kɛlɛkɛlaw la k'u ka nin waleya in dabila k'a bɛ tɔgɔ tiɲɛ s'u ma a bɛ mangoya s'u ma nin waati na u bɛɛ lajɛlen ye dugu bila fala ye an fana ka maaw ko olu ti don ten dɛ kɛlɛ min don cɛ kɛlɛ de don dugu in girinka don yɛrɛ e ko nafabana y'o la nin waati na fɔlɔ wa sabula n'i donna a karangandaw a kɛrɛfɛlaw a dugusiraw a sokorokun min y'a kankɔnɔnaw ye fala ye n'i ma farati kojugu mun kɛra nin waati in kɔnɔna na dɔgɔkun 3 in kɔnɔna na k'a daminɛ avril kalo tile 26 la fo kana se kunungo fajiri ma waleya cɛjugu caman de kɛra Kidali kɔnɔ maa caman bɛ yen u bɛ ka ja minnu ye ni ninnu y'o ta o ye jaw ye minnu b'u yɛrɛ ka manjɛw kɛ min b'u ka sego yira nka min ye dugudenw ye u ko musow tɔɔrɔla waati na denmisɛnninw tɔɔrɔla waati la Kidali yɛrɛ kɔnɔna maa caman bɛ yen olu yɛrɛ tun ye yɔrɔ bɛɛ bila pewu ka segin ka taa bugudaw la ale ni togodaw la yaasa k'u mabɔ maa ninnu na u bɛ se ka lafiya cogo min fala i b'a dɔn k'a fɔ k'a ko nɔgɔnin fɛ kibaruya caman dira nka bi dugudenw y'a yira sa k'a fɔ min yɛrɛ nimisa b'u la o ye k'a fɔ gouvernement kun nana ni dɛmɛ minnu ye gouvernement kun nana ni baara minnu ye gouvernement kun nana ni ji ye cogo min a kun nana ni courant ye cogo min ka na ni sɔrɔdasiw ye cogo min ka na ni armée ye cogo min ka na ni polisiw ni gendarmew ni sapeur pompiers ye impôt tun bɛ ka sigi baara tun bɛ ka sigi sen kan banque bɛ se ka dayɛlɛ cogo min ko nin y'o bɛɛ lajɛlen sigilen de ye kɔfɛ o la sisan dugu in bɛna dilan de sabula yɔrɔ ka dɔgɔ bi yɔrɔ min jɔlen don a ko in na kosɛbɛ o la ko ni basigi de bɛ taa nka min ye musojɛkuluw ye maa minnu bɛ yen n'olu ye jo sariya lafasabaw ye an ka jamana kɔnɔ nin ye waati y'u bolo ka wuli k'u jɔ musolaka minnu ni bin kɛr'u kan u ka taa lajɛ u ka hakɛw ka dɔn denmisɛn minnu bɛ yen ni tɛgɛ cira u tulo kɔrɔ olu fana bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ a bɛɛ lajɛlen ka sɛgɛsɛgɛ min ye Arabi Saoudite ja ta ye Maître Boubacar Karamɔgɔ Kulubali ale ye fasiri dɔ ci an ma sini sɔgɔma ale ka fɛɛrɛ ye min ye sini tilegan fɛ an na o da maaw tulo kan fala ye halisa min ye an ka jamana kɔrɔnfɛ ko kibaruya la bɛɛ i b'a dɔn k'a fɔ ale bɛ tumutu de fɛ kilomɛtiri 60 nka n'i y'a taali daminɛ a bɛ k'i na k'i tɛ ka se cɛncɛn damanda kulu ale ni bɛlɛw fala ye min ye bɛrikaw fɛ ye bɛr ni Gurumara Rusu ni ɲɔgɔn cɛ min ye kamiyɔn belebele a falen kɛlɛkɛminɛn na armée y'a bɛɛ lajɛlen gosi ka taa bɔ k'a bin ka minɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛkɛ k'a bɛɛ lajɛlen kari ni Ala sɔnna a ma sini armée a y'o baara min kɛ a n'a ye wulikajɔ minnu kɛ tile tɔ kɔnɔna na an na o da maaw tulo kan k'a yira k'a fɔ nin waati in na Bamajo ni Jugawale kɛbaaw bɛ ka ɲini Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ wa o baara in o tolen don senna wolomasiri tabaw bolo yaasa dugudenw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na Bamajo ni Jugawale kɛbaaw ni y'a tile 3 ye u ni armée kun karilen don ɲɔgɔn na sabula olu kun kɛlen don ka dafara bɛ ale da sɔgɔ a bɛ kalo damadɔ bɔ jafara bɛ k'aw fɛ yen maa kun tɛ se ka don maa tɛ se ka bɔ an yɛrɛ kibaruya di fala ye ko musow tun ko k'u bɛ dugu bila pewu duguden caman ko k'u bɛ jafara bɛ bila nka Ala barika la bi min ye armée ye a sera ka don jafara bɛ kɔnɔ kɛlɛ kɔni kɛra kɛlɛ dajɛra Mali wolomasiri tabaw la min ye kamiyɔnw ye sa n'u olu ni balo kun nalen don balo a tun bɛ kamiyɔn min kɔnɔ a ka taa kamiyɔn 10 ye a bɛɛ lajɛlen sera ka don bi jafara bɛ dugudenw y'u ka nisɔndiya yira ka bonya ni tarama ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma min ye chauffeur minnu ye sa olu fana tun ye tile damadɔni kɛ u ka kamiyɔnw falen b'u bolo u kun jɔlen don u tɛ se ka don sabula kɛlɛ tun bɛ sen na armée ale kɔni ye ta kɛ forobamugu la waati min ye alamisa sufɛ ka na se juma ale tile banni ma o y'a sɔrɔ min ye jɔlan fɛn fɛn bɛ Bamajo ni Jugawale kɛbaaw la o y'a bɛɛ lajɛlen kari ka taa bɔ k'a bin tayi
min ye dugu dondaw ye sa ka olu bɛɛ lajɛlen minɛ maati bɔ maati don basigi nana kɛ tuma min na kunkan nana kɛ armée kelen ta ye camion ye doni daminɛ ni balo ye min ye jafarabekaw ye u bɔra k'u ka nisɔndiya yira ko ka folini ta n'u ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma min ye musow ye u ko ko layidu ci mɛnna préfet ni sous-préfet ka taa se maire ma ale ni dugu maabaw ye min f'u ye k'u k'u muɲu ko balo bɛna ko ala ci mɛn min ye jafarabekaw fana minnu bɛ bamakɔ kɔnɔna na ni mali fan wɛrɛw fɛ falayi k'u fana ka fo sabula u kumana dugudenw fɛ u kana dugu bila baara min sirila senna zen e ko jafarabe ta tɛna bɔ détachement na ka kɛ poste de sécurité ye sa wa n'i ye nin bɛɛ kɛ falayi i se ka dugu bila k'i kɔ don tugun dɛ jafarabekaw lala maati kodɔ falayi u na seli kɛ lafiya la nin waati in na mamadu masawule samake a ka munumunu salo min kɛra kɔsa in na ani fisikaw fɛ falayi munumunu salo in ko a babu na a kisaw na a waleyaw bɛɛ lajɛlen ko latimɛli labɛnw bɛ sen na sabula an y'a f'i ɲɛna ko kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ dugu ma olu ni minnu bɛ sankolo la f'olu ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o la sa min ye baara in ye colonel Atayɛri Mayiga n'a ka cɛdenw olu ko labɛn sabatira ni ala sɔnna a ma min mana bɔ o la an na o da maaw olu tulo kan falayi n'an bɔra yen an bɛna min ye an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sisan kɔni an ɲɛsinnen don saliba de ma bamakɔ kɔnɔna na yan saga kɔni zani kelen kelen maaw bɛ ka munumunu n'a ye min ye saga suguw ye n'o bɛ sigi an ka karekunw ni bɔlɔnkunw na o dɔgɔyalen don bi kosɛbɛ k'a sabu kɛ bagan yɛrɛ dɛsɛlen don ka bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna sɔrɔ lakanabaliya ye o jujɔn ye min ye saga sanna kelen kelen ni saga feerela kelen kelen minnu bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ falayi a tɛrɛmali kuntala ka jan sabula saga mɛrɛninw ni sagadennin dɔw bɛ yen ko 20,000 ani 50,000 anw nana fulaw feere k'olu don saga la sa wa falayi aw sen t'a la sabali kana kɛ ten i bolo da i dusu kan i keta ko ma o cogo la n'o tɛ masare kamalen kɔni ale ni sagajigi ka kan dɛ falayi dutigi dɔ ko k'olu y'u ka kin ta jɔjan fɛ k'a ta jɔsuru fɛ saga minnu bɛ ka yir'olu la ko hali sinkasa ma b'u nɔfɛ fɔlɔ k'olu ma ko 30,000 olu yɛrɛ min ye dɔ tɔɔrɔ min ye benege sanɔgɔ ye ale ye saga feerela ye ale ko dɔ nana saga san ale fɛ yen falayi ko bamakɔ ko k'a ma nɔgɔn dɛ o cɛ ko n'ale ma saga san ko ale sigiɲɔgɔnkɛ ye saga siri a ka da la ne ka denmisɛnninw ye so tigɛ ale la ko a nana fɔ ale ye ko ale y'a fɔ a sigiɲɔgɔnkɛ in ɲɛna ko san ko i ye min kɛ i kana ɲɔgɔnna kɛ ko cɛ ko k'a ɲinɛna taara saga san ka na siri da la denmisɛnninw bɔ ekɔli la ko ayiwa papu ninnu fa ka saga nana dɛ ba an b'a kɛ cogo di babila ale filɛ nin saga ɲini de la nin ye cɛ ko hali ni fulakɛ bɛ saga dɔnna ale ma a ka t'o siri a ka da la fɔlɔ yanni kalo ka sara sabula bɛɛ ka kalo saraw ma jigin fɔlɔ falayi ko u k'a lajɛ saga feerela ko k'ale ɲɛna cɛ ma ale yɛrɛ ko a ma a tun ye sɔngɔ min fɔ a k'o to yen pewu a ka taa ni saga ye nka n'a ye dɔ sɔrɔ a kana dɔ di falayi k'o kɛra ntɛnɛn ala bɛ s'a ka ko la cɛ yɛrɛ fara karila ba la yɛrɛ ye a nana ka na cɛ ka wari d'a ma ten sa saga kɔni bɔra la a tɔ ye maɲɔgɔnlaw tɔw ye den tɛ fa kɔlilen dɔ falayi denmisɛnninw m'an se ko ma u n'u baw walayi ne kɔni ne sigiɲɔgɔn n'a ye saga siri sen ne b'a fɔ ne k'a siri n yɛrɛ ka da la n b'a ta ye falayi k'an k'an jigi kɛ ala ye nka an yɛrɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ dɛ ɲinan seli bamakɔ k'a bɛ gɛlɛya moribo konate ale fana ye saga feerela ye a ko min yɛrɛ ka jugu kosɛbɛ nin gɛlɛya n'a ta bɛ falayi ko finitigi dɔw nɔrɔlen n'u ka sagaw la siraw kan dɛ dɔw b'a fɔ ko saga kunkolo kelen tɛmɛtɔ i ka 200 di dɔw ta ye 400 dɔw ta ye 1000 ye k'olu bɛ k'u yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ an bɛ jamana kelen kɔnɔna na nin degunba in nin bilahaw ta jadi min jigira an ka jamana ka falayi an ye degun min sɔrɔ k'o bɛɛ n'a ta halisa finitigiw bɛ o la o sen tɛ maa minnu fana bɛ mobiliw kɔnɔna na i ye maliden i tɛ maliden ye ko pɔsiw bɛ pɔsiw la falayi
ni ma kɛmɛ fila ni kɛmɛ naani di kutu i ka tɛmɛ ko kumana k'an bɛna an komi ka taa an jami bagan feerelaw ko k'olu bɛ welewelema dabila fanga ma fala ye a ka wuli ka jɔ kɛ fɛɛrɛw ka sigi sen kan ni waati mana se u ka maa jɔnjɔnw ɲini ka taa fara pɔsu ma u ka baganw bɛ se ka tɛmɛ cogo min hali n'o y'a sɔrɔ k'an ka sara a ka lajɛ sɔngɔ ka sigi sen kan min bɛ bɛn olu yɛrɛ ma nka olu tun bolo jamana yɛrɛ ye gɛlɛya min sɔrɔ nin kama ɲinan u kun kan k'olu to u ka tɛmɛ n'u ka baganw ye sabula maaw mago bɛ bagan na olu yɛrɛ taara ta cogoya min na u b'a dɔn min bɛ sen na wa caman jenina sira la dɛ fala ye bagan kamiyɔn u jenina a dɔw jenina sira la o de kɛlen ka maaw bangana bi nka Modibo Sanɔgɔ ko k'ale fɛ yen wa tan ni kelen bɛ yen fala ye o tɛna kɛ o ka dɔgɔ nka fana ta fɔ dɛ a ko k'a ta b'a daminɛ 11 na ka taa bila min ye 80 na han 80 tɛna kɛ misidenni ye an bɛ dugawu kɛ ala ka seli timɛko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala ka seli musaka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya min ye selidon ye ala k'a yira an kɛnɛ na an ka kɛ lafiya kɔnɔna na kajolokaw fɛ yen denmisɛnninw minnu bɛ dɛfu la fala ye olu ka senfa biribiri k'a ko bɛɛ lajɛlen kun cɛra pewu senfa biribiri min daminɛna kabini ntɛnɛn tɛmɛnen a kun cɛra kunun bi jumadonya in na u ka kapu ɲɛmaw tun bɛ yen min ye ɲɔgɔnda in ye sa ale de bɛ kɛ ka kɔ min ye sɛbɛnni ta ye o y'a yira sa k'a fɔ ko denmisɛnninw kɔni y'u fari foni kosɛbɛ sabula mɛkalo tɛmɛnen tile fɔlɔ n'o ye ntɛnɛn tɛmɛnen ye baara in daminɛna sangaw fɛ olu fana b'a la ko tare fala ye kalo kelen kurantigɛ kɔfɛ sangaw ye kuran sɔrɔ kununko nɛgɛ kanɲɛ 22 k'a kɛra nkalon ye dɔw ɲɛna ko nin ye tile kura jumɛn bɔlen u ka dugu la plombier dɔ ale kun taa mɛn baara kɛ a jatigi dɔ fɛ yen ale mɛnna baara la su nana ko sa u ko k'a k'a lajɛ ka nalaga ale yɛrɛ nisɔngoyalen y'i kɛ fɛn nka sa ale kɔni bɛ ka fu don ala k'a siri ye yelen sinna ka bali ka minɛ ten a kɛra kalo ye cɛ ɲɛna o a kun bɛna boli u k'a ma ko ayi ko kuran don ko kuran anw fɛ yan san ko taji kɛra a la an bɛ dugawu kɛ sangaw bolola baarakɛlaw dugudenw bɛɛ lajɛlen ka i wasa don nin ko in na yaasa seli ale bɛ se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na cogo min na taji ko a bɛ ka don dɔɔni an ka marabolow kɔnɔna na yorosokaw fɛ yen musow k'a fɔ du tɔgɔla don o ɲɛnamayali baara kɛra yorosokaw fɛ baaraboloda minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen nana sa yaasa ka se ka barosigi kɛ barosigi min bɛ tali kɛ min ye muso du denbaya waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o ko bɛ cogo di ani ka taa se dɔrɔgu ko o kɛlɛli ma baabu ye tali kɛ o la a kɛkun ye sa an ka dɔ fara an ka cɛsiri n'an ka timinanja kan an ka duw kɔnɔ an ka gaw kɔnɔ yaasa min ye denmisɛnw ye u bɛ se ka kisi nin kojugu ninnu ma cogo min na motikaw fɛ fala ye kalansen kɛra kunnafonidilaw kunna kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu ye maa 25 ye olu kɔni nana sa arajo baarakɛlaw don ka fɛɛrɛ ni dabali yira u la yaasa cogo min na u bɛ se ka baabu sigi sen kan ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye nin waati in na min ye u bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛfɔ ni kanbɛn sigili kabilaw bɛ se ka bɛn cogo min bɛn ni kelenya nali min ye maanifinw yɛrɛ ka sigi u ka bɛn sigi la u bɛ se ka sigi sen kan cogo min baabu in a ye tali kɛ o la URTEL ale bolofara min bɛ ani Cher for Common Ground olu de nin baara in sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida ale hɛrɛma baabu in a tɔgɔ yɛrɛ ye o ye kayikaw fɛ yen wulikajɔ bɛ sen na sa yaasa cogoya min na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya cogo min na kayi kɔnɔna na o kɛlen no barosigi min n'o baaraw bɛ sen na kayi dugu yɛrɛ kɔnɔ sabula fala ye an ka marabolo yɔrɔ funteni ka bon a yɔrɔ si tɛ kayi ɲɛ han ale bɛ taa fɔ 50 la UNICEF ani baɲumankɛtɔnw ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sigida lakana baara kɛ olu kɔni kɛlen no ka nin barosigi in sigi sen kan cogoya min na ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ kayikaw ye u yɛrɛ ka faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ k'u jɔyɔrɔ ale ka bon min ye Segu fana kɔnɔna na fala ye baara kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira sen kan ye min ye ɲɛfɔli ye sa ka ɲɛsin kunfilanintu ma baara in ale kɛkun ye sa segukaw fɛ yen boloci k'o sigi sen kan baara in yɛrɛ daminɛna mɛkalo tile 11 k'a bɛ to senna sa fo mɛkalo tile 19 denmisɛnnin minnu si bɛ san 2 la ka taa se san 15 ma a kɛkun ye olu ye Famori Dunbiya ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa bana jugu in a bɛ se ka kɛ cogo min na maaw bɛ kisi a ma cogo min na fala ye an y'a fɔ yan k'a yira k'a fɔ sa min ye
Burkina kaw kani mama falimba ye n'o ye Apollinaire Compaoré ko ala ka kalifa minɛ la Umu Sangare an ka sorofe kɔnɔ la diva ale bataki caman ko a dusu kasilenba y'a mɛn k'a fɔ ko min ye Apollinaire ye min ye nin fasojalaba in ye nin baɲumankɛlaba in maa min bɛ ni plan nord Afrique o ɲɛmaa do Télécel Burkina Faso ni Télécel Mali k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaba in ko ala y'a ka kalifa minɛ la Umu ko sa k'a bɛ dugawu k'a somaw ye a balimaw ye ani Burkinakaw ye a ye baaraba minnu kɛ a ye cɛsiri minnu kɛ a n'a ye faso dɛmɛli baara minnu kɛ ko ala ka a sara ye saracogo ɲuman na nin kibaruya in o bɛ dan sigi an ka su in na kibaruya telimanw na kibaruya telima minnu dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ ka dugawu kɛ sa ko sini ni ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 12 n'o ye midi ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan Tawudenikaw olu ye baara min kɛ Tumutu biennale kɛnɛ ka Falaye an bɛna Falaye kana jɔ n ko u ye guwanŋɛ ɲinan koyi e ma u ye prix spéciaux dɔw sɔrɔ a bɛna dɔn nɔɔniw n'o tɛ Motikaw fɛ Tawudenika bɔli bɛɛ lajɛlen baw tɔw ye heure 1 kɛ olu ye minute 10 kɛ ze kɔni u y'u cɛsiri kosɛbɛ an bɛ u ka gouverneur fo n'o o ye général ye Ulu Meidu k'a fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka Tawudenika bɛɛ lajɛlen fo an sigiyɔrɔ bɛnnen don Tɔnbukutu ma han awɔ an bɛ yen an bɛ dugawu kɛ min ye baara ye ala k'a tɔ bɛɛ lajɛlen tɛmɛ ala ka fajiri jira an na i Keyita a k'an bɛn sini. C'est officiel. Bamako, on arrive.